بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أمبي أو بنجلي فو كأول يوم دون همنا كجين جمانو جمانا كجين رو رامبو فو دانتي فولي منا أو كاتشير لا بينال تي في جبرني سافي ني وي سونغولو كلو بيلبيل باين بي أتلفلاناي نوي سام بافلا أني موغا أني صباح فرافيكالو سام باكلي أني كمان أني بينا نناني أكمنا أمبو فو كأول يوم دون يعني أنغادو بارانو بنجلي كنا أمبو فو السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. نيجا سيلي كرا صنم بينكا نودي محمد المصطفى بافوق اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أنا بي جمكان كنا ناني ويسونغلو تلفلنا جمكان يرفعنا تاكو فلنا دو أني بيلي بلا أنا بيلي دماني ودي إمام سيدو جلوي كابو badlabu ni belajili bi ale don dine wala la ani anga islamiya yere chesri anati minandia konnana belajili ba do mana amba fi ko assalamu alaikum sayyidu wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sungolo tabulu be chugudi alhamdulillah sungolo tabulu kafsa ko sobe hakila alabika promotion do ni ke alhamdulillah ambe ala barka dawla ko sobe na tabulu la banata alhamdulillah sola kan no chama be wulu madala no bena dombla sigatala ni dingala ko ni kandela ko aka chala fe uja bana joko sobe njay la ko inshallah wallahi ko sobe sungolo timi ko nyandi ani lambo belajili ma amin rabbi amin ko fe ambe sungolo kalo bilibili ba min konnana ni sungolo kalo taka laje baye ala kelendo ka kalo inta ni nga sugandi kalo to fana chema ni nga ke jurmu yafa kalo yi ka ke hina kalo yi ka ke fusa montia chama be kalo min konnana ina fa fora chugo mi yara ya ayyuhal ladina amanu khutba alaykum shiyam wa qabla alladhina hum min lajinakum la'allakum tattaqun bunya chama bo kono kosobe manton temene no wajibira uluka chugo mi kosobe a wajibira on yere fana kanti chugo la wallahi aka kan belajili kan chesiri an sikunan da mairala okutila anyi wele kana bi ka sika ambo filido kono inshallah antunte mindo ango don inshallah taala antume min fana do doka faraka oka inshallah sunkalo yere bunya min ba kono ala sona karama min ba kono inshallah fusamantia min ba kono jurumu yafa min ba kono ani hina min ba kono kosobe jallo إن شاء الله. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. أمي علفو كالا بركدا كسر الله كرا كان صلى الله عليه وسلم الناس دينغو كان نكسا بابا بلاجلي ما شاء الله أني ما هو ما يبارا نيمان كتكون نونا أمي على دلي على كان بسابا ما يا ربي اللهم آمين أمي يرفو كي بركدا كسبة كا ولي الله كا ولي جارين كسبة الحمد لله أمي على دلي يربي تشسير منا دين بارلا أني بك منو لبى أمي على دلي على كان وعيه اللهم آمين على كاسابوني ماونديما يا ربي على كاسابوني ماونديما يا ربي دين بارا منو ngani ala dilala ala banoya am ala dili ya rabbi ala kanoya allahumma amin kuma sunyana am mi fo idda magara abakum ere kuma bankaba yi magara qur'an amina sungolo kunkan ni ne daluye ka fo sungolo wajibi qur'an kono aya hayni aya wore be ni aya inde ba yira na ka fo sungolo suni wajibi islam be dalu ni ni aka islam yala fɛn o fɛn n'a nana i ma dalu ɲini a la n'i ye dalu ɲini ka dalu sɔrɔ a ka ca ala fɛ a bɛ ja farinya a ka ca ala fɛ i bɛ ka min kɛ i bɛ a nafa sɔrɔ wa i b'a nafa dɔn donc dunanba don sunkalo ye dunanba ye i y'a fɔ cogo min na sisan a nana n'a ka hɛrɛw ye
nana ye hɛrɛ suran kan n'o ye sanji an bɛ ala deli ala ka sanji caya ya rabbi ala ka sanji caya tile ala ka sumaya sun bɛ kɛ ni limaniya de ye sun bɛ kɛ ni kɛnɛya de ye ala ka limaniya d'an ma ala ka kɛnɛya d'an ma ya rabbi ala ka kɛnɛya d'an ma sanni an ka kuma daminɛ an bɛ foli kɛ an masaw bɛɛ lajɛlen ye an karamɔgɔw ye an ye nin baara in sɔrɔ minnu na an b'u fo k'u barikada a dɔ ye alhaji imam baba jalo a dɔ ye alhaji imam seyidi jalo abdul aziz ninnu de ye kumakɛlabaw ye an bɛ tɔw fana bɛɛ lajɛlen fo insha allahu taala donc sunkalo fusamantiya n'an ko an bɛ don ka sunkalo fusamantiya fɔ a ka ca kosɛbɛ an tɛ se k'a fara ɲɔgɔn kan n'i ye karamɔgɔ bɛɛ wele ka na k'a daminɛ sunkalo daminɛ fo ka taa ban i tɛ se k'a bɛɛ fɔ nka fɛn min bɛɛ tɛ fɔ fɛn min n'a a ka ca fɔli ma o bɛɛ tɛ to yen donc tuma dɔ la an bɛ dɔw ta yaasa ka silamɛw lanisɔndiya n'a ye ka silamɛw ja jɔ n'a ye i ye kuranɛ aya min fɔ ya ayuha lezina amanu kutiba alaykum siyam kama kutiba ala lezina min qablikum la'allakum tattaqun sunkalo nafa dɔ ye jumɛn ye nin kuranɛ aya in na nafa fila bɛ yen n b'o ɲɛf'i ye nafa fɔlɔfɔlɔ ala ye ɲɛsin muminɛw de ma a ko ya ayuha lezina amanu ya aw mɔgɔ minnu limaniyara alahu taala la limaniya ye fɛn jumɛn ye ali iman jɔsenw b'a la jɔsen 6 don imanu billah wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhir wal qadari khairihi wa sharrihi donc ni ye limaniya ta k'a lajɛ limaniya ye kɔnɔna kow de ye ka limaniya ala la e de ka da ala la maa si ka sira t'o la n'i y'a fɔ an bɛɛ k'i dalen bɛ ala la e de b'o dɔn e kɔni y'a fɔ an y'a mɛn mais a baara ni a kow e de b'o dɔn donc n'i ko fɛnɛ k'i dara kira la kiraw bɛɛ lajɛlen na e de b'o dɔn o ye kɔnɔna ko de ye donc limaniya ye kɔnɔna ko de ye donc o de la ala ye sun yɛrɛ n'i y'a ta k'a lajɛ sun ye kɔnɔna ko de ye i bɛ se k'a fɔ mɔgɔw ye kɛnɛma k'i sunnen don mais kantelaka dɔ bɛ don so kɔnɔ u bɛ se ka dumuni kɛ ka i den k'i kɔnɔ fa donc i b'a ye o la donc n'a kɛra o ye dɔrɔn a bɔra ala ko la donc o de la ala ye limanajɔnw wele a ko ya ayuha lezina amanu ya aw mɔgɔ minnu limaniyara ni alahu taala la ka da ni ala la ka da saga kunu na ka da ka kiraw la ka da kitabu fɛn fɛn tɛmɛna ka da o bɛɛ lajɛlen na a ko kutiba alaykum siyam a ko sun kɛra wajibi aw kan kama kutiba ala lezina min qablikum la'allakum tattaqun i n'a fɔ a wajibiyara manton tɔw kan cogo min na donc o b'a yira k'a fɔ ja anw kelen ma sun anw ye alakira mantonw ye an dɔrɔn tɛ donc ala y'a fɔ an ye an alakira mantonw an k'a dɔn k'a fɔ sun min filɛ ka wajibiya an kan a ma wajibiya an dɔrɔn kan dɛ ayi manton tɔw a wajibiyar'u kan an fa adama tun bɛ sun an fa adama a tun bɛ sun Seydina Dawud a bɛ sun alakira yɛrɛ a fɔ an ye hadisa la a ko min ka sun ka ɲi ni bɛɛ ta ye k'o de ye nabila Dawuda ye ko ka d'a kan a bɛ don dɔ sun a bɛ ji dɔ min a bɛ don dɔ sun a bɛ ji dɔ min a bɛ don dɔ sun donc mantonw tɛmɛna mantonw tun bɛ sun donc alahu taala ye nin kibaruya d'an ma k'a fɔ an ye an bɛ ka sun min kɛ sun in tɛ anw dɔrɔn ta ye a ma wajibiya anw dɔrɔn kan bali a wajibiyara manton tɔw kan mais a nafa dɔ ye jumɛn ye a ko la'allakum tattaqun a ko n'aw sunna a dɔra ala fɛ aw na siran ala ɲɛ donc n y'a f'i ye kuma daminɛ la sun ye ala ɲɛ siranya dan de ye i bɛ suguri dun i b'i jija i ka suguri i k'a kɛ halala ye kana sɔn ka haramu dun k'a fɔ k'i bɛ sun bato min don i ka suguri i bɛ dumuni min kɛ a la ka d'a kan ala kɛra ka hadisa la sallallahu alaihi wasallam a ko ala mago tɛ haramu na maa o maa balola haramu na ala mago t'i ka bato foyi la donc i k'i hakili sigi fo yɔrɔ fana ka fɔ hadamadenw kosɛbɛ f'i ka a dɔn i bɛna sun tigɛ min na a ka kɛ halala ye i bɛna suguri dun min na a ka kɛ halala ye kana sɔn ka namara kɛ sugu kɔnɔ walima kare kɔnɔ walima i teri dɔ la k'o wari kɛ i ka sun tigɛ ye i jigi da ala kan sunkalo bɛ na a n'a musaka bɛɛ de bɛ na donc n'a n'a musaka bɛ na a daminɛ ye jumɛn ye i bɛna dumuni min kɛ i k'i jija i ka dumuni kɛ halala ye i ka san i ka wari halala la i wɔsi la donc n'i y'o dun n'i sunna i ka sun bɛ nafa kɛ donc n'i sunna ala ko la'allakum tattaqun a dɔ la aw na siran ala ɲɛ o siran ala dɔ ye jumɛn ye o ye dɔ mana bagi i ma i n'a fɔ k'i sunnen don i yɛrɛ sunnen don i b'i yɛrɛ minɛ fɛn dɔw layɛli ma i b'i yɛrɛ minɛ a don i b'i ka salon kɔnɔ walima i b'i ka du kɔnɔ i b'a sɔrɔ firiko bɛ salon kɔnɔ a falen bɛ dumunimafɛnw na a falen bɛ ziw la mais i kelen de bɛ so kɔnɔ i b'i yɛrɛ minɛ i b'a fɔ ne bɛ siran ala ɲɛ nin fɛn in ne t'a dɔn mais an bɛ sunkalo tileganfɛla la n b'a kɛ n ma haramu ye ka d'a kan n bɛ ka sun ala ye n bɛ ka sun ala de ye
donc a b'a yira a bɛ ale i bɛ dugumaaw la mais tɛ se ka dugu ala la kosɛbɛ tɛ dugu ala la donc hali n'i bɛ jama la n'i bɛ jama la i tɛ sɔn ka dumuni kɛ cogo min na mɔgɔw ɲɛsiranya kama hali n'i bɛ so kɔnɔ sun b'a to i bɛ siran ala ɲɛ ala min ɲɛ b'i la donc n'an ko an bɛ sun fusamantiya fɔ a ka ca ala kɛra ko hadisa la sallallahu alaihi wa sallam a ko wallazi nafsi biyadihi sun fusamantiya dɔ jumɛn e min sunna i ka suguri dun halala la i sunna i bɛ sunkalo tileganfɛla la i ye dumuni min kɛ o dumuni ka daminɛ sɔgɔma ka taga se midi ma 13h 14h ma i b'a ye sunbaga da a da kɔnɔna parce que ji tɛna dun dumuni tɛna dun i b'a ye da kɔnɔna kasa bɛ bɔ donc a nafa dɔ ye jumɛn ye o kasa min bɛ bɔ e sunbaga yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ i da kasa bɛ ka bɔ mun kama i da kasa bɛ ka bɔ i bɛ ka sun min kɛ Alahu taala ɲɛda jati kama donc ala fɛnɛ ko ala kɛra ko an ma hadisa la k'a fɔ an ye ko da kasa min n'a bɛ ka bɔ ka ni gêner ala kɛra y'i kale de a ko wallazi nafsi biyadihi a ko ne bɛ n kale masala ni bɛ masa min bolo a ko la khalufu fami sa'imi i k'a dɔn sunbaga da kasa atyabu indallahi min rihil miski a ko ka di Alahu taala ye ka tɛmɛ misku kasa kan donc misku ye parfum min ye bɛɛ b'a dɔn parfum da kelen don a original n'i y'a kasa lajɛ i b'a sɔrɔ a kasa ka di donc i ka sun kama i ye dumuni min kɛ i ye suguri min dun o suguri de bɛ i kɔnɔ o dɔrɔn de bɛ yen ji wɛrɛ tɛna don ka fara kan dumuni wɛrɛ tɛna don ka fara kan donc kɔnɔna dumuni min bɛ yen o kasa de bɛna bɔ da la donc n'o kasa bɛ bɔ ko k'a fɔ e sunbaga ala kɛra ko ten ko kasa ka di Alahu taala ye ka tɛmɛ misku kan misku kasa kan donc mun de b'an se nin ma sun donc o b'a yira k'a fɔ ja hayi da kasa min bɛ yen ja nafa b'o la ala yɔrɔ nafaba de b'a la ala yɔrɔ ala kɛra filɛ k'a fɔ an ye hadisa la sallallahu alaihi wa sallam a ma dan o ma o sunbaga a b'a yɛrɛ jɛ a nɛgɛmafɛn bɛɛ la fɛn fɛn ka d'a ye a b'a yɛrɛ jɛ a bɛɛ la a ka dumuni a b'a yɛrɛ jɛ a la ji surtout tile in na tile bɛ farinya fo mɔgɔ dɔ bɛ ji ta ka bɔ o kan minnu yɛrɛ ka te daga yɛrɛ tɛ ji u b'u yɛrɛ jɛ te bɛɛ la hali n'a kunkolo dimi wala te u yɛrɛ ɲuman ko te bɛ taa te minɛn bɛ taa garaji la donc i b'a ye k'a fɔ nin bɛɛ bɛ ka kɛ mun kama fɛn bɛɛ bɛ bila sun dɔrɔn donc o sun fana bɛ ka kɛ jɔn kama Alahu taala kelen ɲɛda jati kama donc o sun min filɛ nin hali bi nafa min b'a la ala kɛra y'a fɔ an ye tuguni sallallahu alaihi wa sallam a ko ni jɔn ye nin bɛɛ kɛ ne ye a y'a yɛrɛ jɛ a nɛgɛlafɛnw na k'a yɛrɛ jɛ dumuni na k'a yɛrɛ jɛ ji la k'a yɛrɛ jɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na ala kɛra ko ala ko k'a fɔ an ye ko sun baraji ale ala de b'a sɛbɛn donc mɛlɛkɛ t'a sɛbɛn ka d'a kan hadamaden bɛ ɲuman o ɲuman kɛ bato silamɛya kɔnɔna na i b'a sɔrɔ mɛlɛkɛw bɛ yen u b'o baraji sɛbɛn n'an selila mɛlɛkɛw b'a baraji sɛbɛn n'an ye sinji tugu mɛlɛkɛw b'a baraji sɛbɛn n'an ye sarakati bɔ n'an ye jaga bɔ mɛlɛkɛw b'a baraji sɛbɛn mais ala kɛra ko k'a fɔ an ye ko ala ko su in bɛ ka kɛ ale min kama i bɛ so kɔnɔ i kelen i tɛ sɔn ka foyi kɛ i y'i yɛrɛ minɛ Alahu taala ɲɛsiranya jati kama ala ko k'a f'i ye ko n'o su in tigɛra mɛlɛkɛ t'a baraji da dɔn ale ala de b'a baraji sɛbɛn ka d'a kan kuranɛ y'a fɔ an ye n'i ye ɲuman kɛ ɲuman bɛ doublé ka taga 70 a bɛ taa fo 700 donc o min bɛ doublé ka taga mɛlɛkɛw b'u da dɔn tuma dɔ la mɛlɛkɛw de b'o sɛbɛn mais ala kɛra ko as-sawmu li ko ala ko sun y'ale de ta ye wa ana ajizi bihi wa ne de bɛ sun juru ne de b'a tɔgɔ a baraji sɛbɛn fana donc ala bɛ fɛn min baraji sɛbɛn kɔn ka kɛ ka ɲɛ dɛ si kɔn ka kɛ ka ɲɛ fo k'a dan tɛmɛ o kan ka kɛ i n'a fɔ a la ɲinina cogo min n'a ma tɛmɛ o kan kosɛbɛ a kana n'o jɛ donc o ye a nafa ba dɔw ye a nafa dɔ fana ye jumɛn ye fi haza shahril karim an ka nin sunkaloba in na a dɔ ye jumɛn ye mɛlɛkɛw a tɔgɔ jinɛ setanɛw minnu bɛ tugu hadamadenw kɔ k'u bila haramukow la kalo in natɔ Alahu taala bɛ mɛlɛkɛw yamaruya k'u ka setanɛw siri donc nafaba dɔ b'a la o jumɛn setanɛw bɛ siri setanɛ minnu b'an bila kojuguw la u b'an na k'an hakiliw hawuja ka fɛn nɛgɛ don an na ka ala kota nɛgɛ don an na donc setanɛw bɛna siri ala kɛra y'a fɔ an ye sallallahu alaihi wa sallam a ko fala yabqa mutlaqan illa sigharahum a ko setanɛ baw a bɛɛ bɛ minɛ ka siri fo n'a kɛra setanɛ fitininw ye donc n'o kɛra an abi hurayra de bɛ hadisa in fɔ an ye a b'a fɔ a ko ala kɛra ko sallallahu alaihi wa sallam iza dakhala shahr ramadan futihat abwabul janna a ko ni sunkalo kalo n'a nana i n'a fɔ a nana cogo min na nin a ko n'a nana dɔrɔn k'a fɔ ko sunkalo kalo yera o sabatira dɔrɔn futihat abwabul janna aljinɛ daw a bɛɛ bɛ yɛlɛ aljinɛ da 8 bɛɛ bɛ yɛlɛ
donc aljinɛ da segin bɛɛ bɛ yɛlɛ e b'o faamu cogo di hakili yɛrɛ la i b'a ye ɲumanya bɛ caya waritigiw bɛ ɲumanya caya sunkalo kɔnɔ ɲumanya de bɛ kɛ sababu ye k'i don aljinɛ la i b'a ye i bɛ i yɛrɛ minɛ i bɛ siran ala ɲɛ wala fɛn o fɛn ka di i b'i yɛrɛ minɛ ka bɔ o ma ala kama o de b'a to i bɛ don aljinɛ kɔnɔ donc kalo in a bonya dɔ ye jumɛn fɛnɛ ye a nafa dɔ ye jumɛn fɛnɛ ye aljinɛ da bɛɛ bɛ yɛlɛ aljinɛw da yɛlɛni o de bɛ kɛ sababu ye i bɛ maaw ye limanajɔnw ye u b'u ka wariw ta ka suntigiw dilan ka taa di fantanw ma ka sɔrɔ a ka ɲi waati bɛɛ lajɛlen na mais a bɛ kɛ ka caya jumɛn na kalo jumɛn na o sunkalo in de donc ka d'a kan aljinɛ daw bɛ yɛlɛ donc ni aljinɛ da yɛlɛna fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye k'anw to aljinɛ la i b'a sɔrɔ ala b'o de baara nɔgɔya anw ye donc min bɛ kɛ sababu ye fɛnɛ k'an bɔ aljinɛ sira kan ala kɛra y'o f'an ye hadisa la k'a fɔ ko mɛlɛkɛw a tɔgɔ mɛlɛkɛw bɛ sɛtanɛw siri bɛ siri donc ni sɛtanɛw sirila o bɛ kɛ sababu ye an ka juguman o bɛ dɔgɔya jumɛn bɛ caya an ka ɲuman bɛ caya donc n'an ka ɲuman bɛ caya aljinɛ dayɛlɛnnen don donc an bɛ don aljinɛ kɔnɔ donc o bɛ kɛ sunkalo kalo la o ye sunkalo nafaba dɔ ye a nafa dɔ ye jumɛn ye tuguni ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam wa ughliqat abwabu nar a ko jahanama so 7 mɛlɛkɛw b'a bɛɛ datugu ala bɛ ci bila mɛlɛkɛw ma jahanama so n'o ye lajaba so ye a y'a bɛɛ datugu mɛlɛkɛw b'a fɔ ala mun kɛra a b'a fɔ ko sunkalo kalo bɛ nali ala kɛra manto min dira ala kɛra manto ma kalo in bɛ nali donc ni kalo in bɛ na ne tɛ fɛ n bɛ maloya n ka ala kɛra manto ye n ye sun d'u ma u bɛ ka sun ne kama u bɛ ka minɔgɔ ne kama u bɛ ka kɔngɔ ne kama jahanama dayɛlɛnnen don a ye jahanama datugu donc jahanama datuguli o b'a to fɛn o fɛn bɛ kɛ sababu ye k'anw se jahanama sira kan i b'a sɔrɔ an man ca ka taga o la hali n'a sɔrɔ an bɛ porokoto a la mais an man ca ka taga a la donc o ye a nafaba dɔ ye a nafa dɔ ye jumɛn ye tuguni n y'a f'i ye sisan wa fusidati shayatin sitanɛw bɛ siri donc n'o kɛra ala kɛra ko hadisa la ko wa nada munadin n'o kɛra dɔrɔn ko welebaga bɛ wele da ko ya baghiyal khayri halumma e min bɛ hɛrɛ kɛ dɛ ka caya ka sɔrɔ sunkalo tɛ sunkalo nana ayiwa i teliya dɛ hɛrɛ kɛ tuguni hɛrɛ caya ka da kan aljinɛ dayɛlɛnna jahanama datugura sitanɛw minɛna k'u siri donc e bɛ mun kɛ sisan hɛrɛ caya a bɛ tila k'a fɔ tuguni wa ya baghiya shar ya e min tun bɛ kojugu kɛ aqsir dɔ b'i ka kojugu la i ka kojugu dabila ka da kan sababu fɛn min bɛ kɛ sababu ye k'e se jahanama la donc i jija i ko bɛɛ dabila jahanama datugura o datugura ka ban e tɛ don o kɔnɔ nin kalo in na fiyewu donc baara o baara bɛ kɛ sababu ye k'e se o ma k'i k'o baara ye k'a to yen donc nin ye sunkalo nafaw ye nin ye sunkalo nafaba dɔ ye donc n'i ye nin hadisa ninnu ta k'a lajɛ hadisa ninnu dɔw bɛna fɔ ko yali hadisa ninnu sahalen don wa an b'a f'i ye hadisa ninnu sahalen a bɛ bukhari la a bɛ muslim la donc kitabubaw minnu bɛ yen n'u bɛ hadisaw n'an bɛ hadisaw minɛ u la o kitabuba 2 yɛrɛ n'i ye nin hadisa ninnu lajɛ dɔrɔn i b'a bɛɛ sɔrɔ a kɔnɔ a bɛɛ sahalen don donc an bɛ ala deli ya rabbi sunkalo in hali bi ala k'a ɲaga d'an ma ya rabbi ala k'a su nɔgɔya an ye ala k'a su nɔgɔya an ye a su nafa dɔ ye jumɛn ye tuguni sunkalo nafa dɔ ye jumɛn ye an abi hurayra radiyallahu an abi hurayra de bɛ hadisa in f'an ye hali bi a b'a fɔ ko ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ko man soma ramadana imanan wahtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi a ko ni maa o maa soma ramadana e ye sunkalo in kalo in nana e sera ka sun ala ye kɛnɛya d'i ma ala y'a nɔgɔya ye i sera ka sun limaniya de kama wahtisaban i dara la k'a fɔ fɛnɛ n bɛna sun min kɛ ala bɛ n sara a la a b'a baraji di yan ghufira lahu ma taqaddama min zambi i ye jurumu o jurumu kɛ n'i ye san 80 ye ne ni sunkalo in sun limaniya kama ala ko san 80 kɔnɔna na i ye jurumu o jurumu kɛ ala ko k'a b'a bɛɛ yafa a b'a bɛɛ bila ji la mɛlɛkɛw b'a bɛɛ effacer o yɛrɛ ye fusamantiya belebele ye fusamantiya ba de ye fusamantiya ba de hali n'a danna nin kelen ma an kan k'an jija sunkalo in an kan ka nisɔndiya a nali la o de kama sunkalo kalo in a fɔra k'a hinɛ ka ca fo k'a fɔ a hinɛ ka ca dan t'a la fusamantiya ka ca dan t'a la ala ka hinɛ yɛrɛ kɔfɛ ka tila ka hinɛ yɛrɛ fana ta k'a don hadamadenw dɔw dusukun na kosɛbɛ yaasa minnu bɛ wuli ka ɲuman kɛ hadamadenw ye minnu bɛ na ni mobili tɔn ye ka malo ni tulu ni sukaro ka bɔrɔ fara ɲɔgɔn kan k'a di fantanw ma fantan minnu n'u sunna ni u dahirimɛ ka gɛlɛn u ma kosɛbɛ n'o de jamana ye fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ wallahi fan bɛɛ an bɛ ala deli waritigi ninnu hali bi ala ka u ka wariw jidi ala ka barika don aw la ala ka barika don u ka wariw la minnu fɛnɛ bɛ n'a ma nɔgɔya u ye ala ka nɔgɔya u ye ya rabbi ala ka nɔgɔya u ye donc n'i ye nin hadisa in ta k'a lajɛ sunkalo nali silamɛ man k'a fɔ ko sunkalo nana tuguni k'a fɔ k'i bɛ décourager ka da kan e ye juru yɛrɛ bɔ i da kɔnɔ dɔrɔn k'a fɔ ko sunkalo in nana tuguni est ce que baraji bɛ y'a la bilen wa bon baraji komi ala kɛ nin hinɛ masa ye hinɛ masa don
hina masalu ka boy daire kono ka fuko e ko nin kalo inana tuguni kalo nana tuguni peut-être abe ka dombaliya ye o de kama ambe yaw fo ka barka da way karamo weleli minke o be mo la kunafoni donc kunafoni sen feni mo wen kuma me ka chala fe o kuma were be dabla o kuma be dabla ambe ala deli ala ka famu dama ma be fendo fo ko sobe mais ita do ita do bo be fen yere fo iba so a valeur yere mi ita do donc o de kama ni har sen ta kala je akira manton be kan ni sonja islam be kan ni sonja sungolo nalla kata ka muna o doron tala doron ka fo ko ne suna nyinga sunke ala kama kalimaniya ka sun ala ben jurmu be yafa e jurmu julke akacha e julke donc sungolo kalo nali o de ba to ala be jurmu be yafa gufira lahu ma taqaddama min zambi ala kada yafu akwa ala be jurmu be yafa iga sun kama donc ni sungolo manadun ni sungolo manate passé na dum ma effacé amano gonde hanama dembe jurumu do yire be ni ma wati do la jurumu munu ye te yire ka jurumu la nyini ne be bala do be sima ni wali kuma yi be jurumu ko la ni da do la do be da soro jurumu be jurumu ko la be jurumu ko la ma do be teme be fiyo do yala ibo fiyo la je ko fodro ibe jurumu soro la ko sobe do ma be se ka jurumu do soro yire te jurumu ko sobe me na fora ko kalo do na kalo mun be se ka ke sababu ye kan ga jurumu ya fa ninga ne ala surunya nywana ko anga ni sonjay ko anga ni sonjay ko anga seway be kanki chesiri wallahi ko duin ko sobe ko jukoroma dundu ki se ko ni da mayra be ka kono ko sobe inshallah kuma la sunyana gomi wati ko dum ala kara ko adisaina man soma ramadana imanan wa ihtisaban donc ayemu to ayemu folo imanan limaniya nya finga kuma da mela sa limaniya fembe ko dogolewni fem non dogolenu ala kara ko allah taala ko kanganji janga dawla donc o danayan o be eni ala doron de che donc no be eni ala che donc ala mago be de la e mi yake ganya ala mago be de la donc ni sunwalo sun imanan limanadi kama wa ihtisaban idara la ka fo fena ni ne sun mega jimin tuy mega dumuni min tuy nga kongo te meno fuyi nga minogo o te mino fuyi nga kongo te kongo fuyi donc ni eyo dan kalimania ala ko kaba baraji sebe wa plage jurumbe yafa sikatola donc an kuma be ka bol jume nga kosobe ina fa qur'an aya fa chukumina ya ayyuhal ladzina amanu kutiba alaykumus siyam ya ayyuhal ladzina amanu donc limania re takalaje donc la kira ka sahaba sallallahu alayhi wasallam mabe kuma famuni lakalede wal mani misali yayi ala kira sallallahu alayhi wasallam anaka sahaba usigile sahaba ko ala kira kishina mabe ala kira ako ayul iman ajab sahaba ko ala kira ma ako ala kira ako limana jumane kabako ko sobede limana jumame ni alimana e kabako ani foli ala kira ko sallallahu alayhi wasallam ga sahaba ma ako qulu antum ne ba fe aw were de kan jabi aw ni question min dinema ne ba fe sisan aw ne ga boroke aw were ga o jabi ne reba aw ni ga ayul iman ajab limana jumane be ko kabako do okele qalu sahaba ko imanul malaika ako meleka ko limana de kabako ya ala kala ko muna ako meleka ko limana de kabako ako kadaka al malaikatu inda rabbihim meleka bu mayrodi la yakuluna wala yashrabuna wala yatanasalun wa hum ibadun mukramun ulu ye meleka de allah taala udan ubi allah taala re yoro uti dumuni ke uti jimi fami me parce que minogoni e atoko e jimi konofa ani dumuni duman duni o de be hada madin bla kotala ni hada madin faradi abi fenke shetane bi sala ni hada madin farado shetane bi sala o la yahya kira falinte nyimange kosobe bawana wera kuti inshallah donc la sidna yahya alayhi salam ala ka kira badu yahya ko dondola ni shetane nyogo ya ko shetane ma ako dillaka est ce que dillaka ne sorowa shetane kama ko yahya ko ne dillaki soro de ako dillaka ne soro jume ako dillaka dumun do yahya o dumuni dunto dumuni ne ajay bulu dumuni ya dunki kono fa tew isnokora imasi ga wuli ka naflasi donc o do ne soro donc jani hada maden kono faradi abi daga snoko ni hada maden kono faradi abi fenge o fo ya shetane do fo ya de shetane yininga yali est ce que adilla ga ale sorowa ya sa se ga ale fili kala kutawa kabla ala kota saraka donc shetane ya jabi shetane ko ya ma ko ne dilla ko kila mais amala kota ke
Yahaya a ye mun fɔ Yahaya a ko i ka sufɛ nafila seli u tun bɛ minnu kɛ dɛ i delila ka dumuni dɔ dun surafana dɔ dun a don surafana in jara ne yɛrɛ nana diya i bolo kosɛbɛ donc i ye surafana in dun k'a sɔrɔ ni e yɛrɛ tun bɛ dumuni kɛ a bɛ se ka kɛ i b'a kɛ Ala hakɛ la yaasa i bɛ se ka wuli k'i ka nafilaw seli i bɛ se ka bato caman kɛ mais ne sɛtanɛ ne ye mun kɛ ne ye dumuni in diya i bolo i ye dumuni in dun k'i kɔnɔ fa tewu i kɔnɔ falen i ma se ka wuli ka nafila seli o don donc ne y'i ka o don nafila seli bali parce que i tun bɛna ɲuman de kɛ donc jaa ni hadamaden kɔnɔ fara de hadamaden tɛ ɲuman kɛ sɛtanɛ bɛ s'i la donc mɛlɛkɛw ka limaniya Ala kɛra ko sahabaw ma a k'u k'o to yen ka d'a kan mɛlɛkɛw bɛ yen u tɛ dumuni kɛ o de y'an se kuma in ma u tɛ dumuni kɛ u tɛ ji min wa u tɛ Ala kota la ya'suna Allaha ma amarahum la ya'suna Allaha u tɛ Ala kota wa yaf'aluna ma yu'marun olu bɛ fɛn de kɛ Alahu taala y'u yamaruya min na o kɔrɔ ye jumɛn ye mɛlɛkɛw yɛrɛ tɛ se ka hali Ala kota ja o logiciel t'u la quoi o application t'u la o tɛ se ka Ala kota donc o kɛlen falima la yu'minun Ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam ko munna limaniya mɛlɛkɛw tɛ limaniya ka d'a kan olu b'u ma yɔrɔ donc an filɛ ka fɛn minnu fɔ o tɛ mɛlɛkɛw la falima la yu'minun munna mɛlɛkɛw tɛ limaniya donc mɛlɛkɛw ka limaniya tɛ kabako ye sahabaw hali bi a ye dɔ wɛrɛ fɔ sahabaw ko qalu sahabaw ko al anbiya ya rasulallah Ala ka kira ni mɛlɛkɛw ka limaniya n'o tɛ kabako ye aw nabi ɲumanw yɛrɛ kɛ nabi ɲumanw ka limaniya ye kabako ye dɛ Ala kɛra ko sahaba ma sallallahu alaihi wasallam a ko ayi a ko nabi ɲumanw ka limaniya o tɛ kabako ye munna o tɛ kabako ye yuha ilayhim Allahu taala bɛ wahayu c'u ma mɛlɛkɛw bɛ jigin u kan ka wahayu c'u ma Allahu taala b'u diriger munna o tɛ limaniya donc o limaniya tɛ kabako ye donc o kɛlen sahabaw ko Ala kɛra ma qalu sahabaw ko ya rasulallah sisan komi i bɛ k'a fɔ ninnu ka limaniyaw tɛ kabako ye anw sahabaw de ka limaniya ye kabako ye sisan i b'a sɔrɔ kɛ Ala kɛra ko cogo di ana fikum aw ka limaniya tɛ kabako ye ne bɛ aw cɛ la ne Ala kɛra bɛ aw cɛ la tuma dɔ la mɔgɔ dɔw bɛ n bila n ka kabako dɔ kɛ n bɛ kabako dɔ kɛ aw b'o ye aw bɛ se ka limaniya o ye wajibi de ye parce que ne Ala kɛra b'aw cɛ la n bɛ ko caman kɛ ne yɛrɛ b'aw bilasira donc aw b'a dɔn fana ko ne Ala ka kira ye mɛlɛkɛ bɛ jigin kan aw ka limaniya tɛ kabako ye donc aw bila donc sahabaw tora sisan o ko Ala kira ma a ko jɔn ka limaniya ye kabako ye sisan an b'i lamɛn ale de ye professeur ye ale de ye karamɔgɔ ale de ye ko bɛɛ ye ɲininkali nana di ale yɛrɛ ma ɲininkali sisan a bɛna ɲininkali segin a yɛrɛ ma ka d'a kan a ye nin kɛ yaasa ka baro ja ka mɔgɔ dɔw bɛ yen lala hali n'u tɛ baro kɔnɔ o hakili bɛ don u bɛ u jija ka baro in lamɛn donc Ala kɛra ko san sallallahu alaihi wasallam a ko minnu ka limaniya ye kabako ye innahum qawmun a ko ye mɔgɔ dɔw de ye yakununa ba'di mɔgɔ minnu bɛ na ni Ala kɛra kɔfɛ aw tɛ mɛlɛkɛw tɛ nabi ɲumanw tɛ maa minnu ka limaniya ale manto minnu bɛ na o kɔfɛ kosɛbɛ maa minnu ka limaniya ye kabako ye qawmun mɔgɔw de don yakununa ba'di u bɛ na ni Ala kɛra kɔfɛ yajiduna kitaban fi waraqin u bɛna sɛbɛnni de sɔrɔ kitabu kɔnɔ gafe la fayuminuna bihi u mana ye k'a kalan k'a dɔn dɔrɔn u bɛ limaniya n'a ye Allahu akbar donc o de la kuranɛ b'a fɔ an ye ya ayyuhallazina amanu kutiba alaykumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum an bɛ ka sun mun kama ka d'a kan kuranɛ de y'a fɔ an ye donc an y'a ye kuranɛ de kɔnɔ Ala kɛra ye anw de ko fɔ sahabaw ye k'a fɔ anw de ka limaniya ye kabako ye an ma kira ye an ma mɛlɛkɛ ye wahayu ma ca ma mais an dara la munna an dara la ka d'a kan an y'a sɔrɔ gafe kɔnɔ an y'a sɔrɔ kitabu kɔnɔ wa an limaniyara n'a ye an b'an yɛrɛ jɛ an ka dumuniw na an b'an yɛrɛ jɛ fɛn bɛɛ lajɛlen na ka Ala bato donc o de ye limaniya min ye kabako ye an bɛ Ala deli ya Rabbi Ala ka limaniya d'an ma Ala ka limaniya d'an ma ya Rabbi Ala ka limaniya d'an ma limaniyaw fana ye degré degré ye i n'a fɔ silamɛya yɛrɛ ye degré degré cogo min na an bɛ Ala deli ya Rabbi Ala ka dɔ fara an ka limaniya kan sanga ni waatini bɛɛ lajɛlen na ya Rabbi Ala k'o kɛ Ala kira kama salli ala Muhammadin Imam Seydou Diallo i ye walawalali min kɛ faamuyaliba sɔrɔla a kɔnɔ alhamdulillah i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min sunkalo kalo belebeleba in kɔnɔ fusamantiya minnu b'a kɔnɔ kalo min ni a kɛra hinɛ kalo ye k'a jira k'a fɔ setigi minnu bɛ yen degun min bɛ kungo na ani minɔgɔ la olu t'o dɔn mais n'u sunna u b'a dɔn k'a fɔ ja fantan minnu bɛ yen kungo bɛ minnu na ja ni kungo bɛ hadamaden na a bɛ maa degun ka se niveau min ma u b'o dɔn olu fana na se k'u kɔfilɛ ni ka fantaw lajɛ
bonya minnu fana bɛ kɛ a kɔnɔ sun yɛrɛ kɔfɛ fɛn caman fana bɛ yen min bɛ kɛ sun kalo in kɔnɔna na n'a bɛ se ka hadamadenw ni ala surunya ɲɔgɔn na n'o ni sun baraji tɛ kelen ye an bɛ tila ka na o yɔrɔ la mais maaw k'a dɔn sun in a kɛli a nafa bɛ anw yɛrɛ kan fɔlɔ ka tɛmɛ Alahu subhanahu wa ta'ala yɛrɛ kan fɔlɔ i n'a fɔ aw yɛrɛ b'a fɔ aw ka kumaw kɔnɔ ala tɛ juru dɔn nka a bɛ juru sara a ye sun ne ala de ko aw ka sun mais n bɛ sara di aw ma aw kuma segin ni sara min ye o yɔrɔ fana na maaw ma faamali sɔrɔ yen kosɛbɛ inshallah an ka se ka walawale dɔ kɛ yen lala an masa minnu bɛ yen ni olu t'a dɔn parce que caman bɛ yen u bɛ misiri kɔnɔ sanga ni waati bɛɛ u bɛ seli waati tɛ fɔ u kɔ mais min ye sun sariyaw ye walima kele diinɛ yɛrɛ kɔnɔna na fɛn minnu bɛ yen n'a kɔnɔna don fɛn minnu bɛ yen n'a bɛ bɛn fɛn minnu bɛ yen n'a tɛ bɛn u t'o don a kɔnɔ nin bɛ kɛ sababu ye olu fana ka se ka caman sɔrɔ a la inshallah ayi bi aw sogolen don Pinal TV jabaranin de la aw ka jɛmukan man di n'o ye spécial Ramadan ye aw denkɛ n'aw balimakɛ fɛ ni o ye Cheikh Mahamudu Si ye fo ka taa fara ka imam Seydou Diallo kan ka bɔ Badalabugu inshallah an bɛ ala deli ala ka faamu d'an ma an ye hadisa min fɔ sisan an bɛ segin hadisa in ma hali bi i n'a fɔ i y'a fɔ cogo min na sunkalo tɛ tilefɛla dɔrɔn ye sunkalo tɛ a kalo tɛ k'a fɔ ko sun dɔrɔn de b'an masurunya ala la o dɔrɔn tɛ sun ye wajibi ye an kan n'an sunna a bɛ komi hali n'an ye sun tigɛ an k'a dɔn k'an bɛ sunkalo la an kana juguman kɛ donc k'a fɔ dɔrɔn ko ni tile journée don sunnen don kuma dɔw bɛ yen n t'o fɔ ni sun tigɛra n b'o fɔ kan'o fɔ waleya dɔw bɛ yen sun tigɛ fɛ n ye olu dabila mais n'i ye sun tigɛ dɔrɔn fɛn o fɛn bɛ n bolo walima kelen n kan ka maa gosi fɛn o fɛn minnu kɛ kosɛbɛ ka fɔ k'i b'olu kɛ bɛɛ lajɛlen fɛ dugu mana jɛ ka continuer ni sun ye o tɛ i bɛ kuma muɲu de la o tɛ ka d'a kan sun in n'a kalo nana ala de bɛ kalo in kɔnɔ tile ala de b'a kɔnɔ su fɛn min bɛ k'a kɔnɔ tile o de kan ka ɲini ka k'a kɔnɔ su fɛ a dabɔlen mun kama a dabɔlen bɛ hinɛ kama o la ala kɛra ko sallallahu alaihi wasallam a ko law ta'lamu ummati ma fi ramadan latamannaw an takuna sanatu kulluha ramadan a ko ni ne mantonw b'a dɔn k'a fɔ hinɛ min bɛ sunkalo la jurumu yafa min bɛ sunkalo la Allahu ta'ala ka hɛrɛ min b'a kɔnɔna na ko latamannaw k'u tun n'a nata ala kɛra manton yɛrɛ n'a dɔn silamɛ bɛɛ kun n'a fɔ ko ala ka san bɛɛ kɛ sunkalo ye ka d'a ka hɛrɛ min b'a kɔnɔ ka d'a ka hinɛ min b'a kɔnɔ barika min b'a kɔnɔ donc ni ala kɛra y'o fɔ an ye tilefɛla dɔrɔn tɛ kalo in bɛɛ de don a ka kan an ka Allahu ta'ala gasi sigi kalo in bɛɛ de la a bɛɛ a su fara tile kan an sunnen don an ka Allahu ta'ala gasi sigi funu tun bɛ i ni minnu cɛ i k'i jija i k'o bɛɛ ban i k'i jija i k'o funu ninnu ban i k'o bɛɛ lajɛlen ban mais ka funu to i ni sigiɲɔgɔn dɔ cɛ kosɛbɛ ka funu to i ni baden dɔ cɛ ka funu to i ni sinamuso walima i ni kansina dɔ cɛ i kan ka nin bɛɛ ban tila k'a fɔ ko e bɛ na sun o kɔnɔna na ka funu in to yen i kan ka nin bɛɛ ban ka d'a kan n'i ma nin bɛɛ ban n'o tor'i kɔnɔ e sabatira o kan limaniya min yɛrɛ bɛ ka fɔ i b'a ye n'a fɔra limaniya maa min bɛ sun o de ye limaniyajɔn ye maa min bɛ kuma mɛn k'a fɔ ko an ka sun an ka Allahu ta'ala gasi sigi o de ye limaniyajɔn ye o donc n'i bɛ fɛ k'i yɛrɛ dɔn k'a fɔ limaniya bɛ ne la walima a tɛ ne la e ka i ka sun na ye dɔrɔn n'i sera ka sun ka kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu Allahu ta'ala jati kama da la ko limaniya dɔ b'i la donc n'i ma se ka sun dun da la k'a fɔ hali an t'a fɔ limaniya t'i la mais i ka limaniya lafulen don donc e tɛ limaniyajɔn ye i k'i jija hali bi i ka limaniya ka se ka kɔgɔ limaniya ka se ka dɔ ka se ka fara a kan donc sun dɔrɔn tɛ an masurunya ala la ni sun tigɛra nafilaw bɛ seli i n'a fɔ ala kira ye o kɛ cogo min na sallallahu alaihi wasallam donc safow kɔfɛ an bɛ nafilaw seli harisa kelen bɛ yen tuguni ni harisa kelen bɛ yan ni harisa yɛrɛ ɲɔgɔnna dɔ bɛ yen ala kira b'a fɔ man qama ramadan yanni a t'a fɔ ko man sɔma ramadan o harisa nacogo wɛrɛ ye donc man sɔma ramadan o ye ni maa min ye sunkalo kalo sun imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min zambi mais hadisa wɛrɛ la ko man qama ramadana ramadan ni maa min ye sunkalo kalo jɔ i ye sunkalo kalo jɔ imanan limaniya de kama o kɔrɔ sun tigɛra i ye dumuni kɛ i ye ji min i hakili sigira i ye fitiri seli k'i kana i da ka sunɔgɔ ten kana taa tele mɛnɛ ten k'i yɛrɛ bila ko wɛrɛw la ka d'a kan i bɛ hɛrɛ kalo de kɔnɔ i bɛ hinɛ kalo de kɔnɔ donc i fara nafila selibagaw kan donc ala kira ko man qama ramadana ni maa o maa ye sunkalo kalo jɔ
nafila la i se kɛra jogo 2 ye de o a seli i se kɛra jogo 3 ye jogo 4 ye a seli jogo 10 ala kɛra yɛrɛ dan'o de ma sallallahu alaihi wasallam donc i se kɛra min ye sunkalo kalo sun tigɛlen i jija i k'o fɛnɛ kɛ ka da ala kɛra ko man qama ramadana ni maa min ye sunkalo kalo fɛnɛ su jɔ nafila la imanan limaniya de kama wahtisaban ani baraji de bɛ sɔrɔ a la ala taala de bɛ n sara a la k'i jija ka baro to yen nafila seli waati sa i bɛna mun kɛ e ka sun bɛ kɛ jumɛn ye i ye dumuni kɛ e kun ka taa barokɛyɔrɔ dɔ la manamana ko de bɛ kɛ yen kana taa yen i ka tapi fɛnsɛ kumalankolon de bɛ kɛ yen donc e kan ka mun kɛ sisan e ka i gɛrɛ misiri la i gɛrɛ jama la jama minnu bɛ ka nafila seli donc o de bɛ kɛ i n'a fɔ e ka sufɛla jihadi sun na jihadi i bɛ jihadi jumɛn kɛ tile fɛ o ye ka kɔngɔ muɲu ka minɔgɔ muɲu ka kumalankolonw to yen donc ni su kora i bɛ mun kɛ ni su kora i bɛ jija i bɛ fara nafila selibagaw kan ka d'a kan bɛɛ fana tɛ se ka wuli ka taa nafila seli la sitan ne bɛ se ka se mɔgɔ dɔw la yen ni dɔw yɛrɛ kɔnɔ fara dɔrɔn a banna o mana jisuma min ka ban sisan kɔni ne bɛ n lafiya n sɛgɛnna ka ban donc kan'o kɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn a bɛ komi e bɛ ka dɔ bɔ i ka bonisi la i ka baraji la donc pour que dɔ ka fara baraji kan hali bi ni su fana la i jija i ka nafila jɔ i se kɛra jogo 2 ye i sera ka misiri de sɔrɔ o nafila de don i sera ka sokɔnɔna de sɔrɔ o nafila de don i yɛrɛ mana lafiya waati o waati kana to su fana ka ban ten ka sɔrɔ i ma nafila seli donc n'i ye nafila fana seli ala kɛra ko n'i y'a seli limaniya kama i y'a seli ka da kan ala bɛ sara a la ala b'a baraji d'i ma a b'a baraji d'i ma donc k'a fɔ n'an sunna su fɛ an bɛ segin an ka kolankolonw ma an janb'o la an ka yɔrɔ ma jan o la kosɛbɛ kosɛbɛ ka d'a kan kalo in ye kalo min ye dɔnnibagaw b'a fɔ an ye nabi ɲuman dɔ bɛ yen n'o ye nabila ayub alayhi salam ale ye dencɛ 12 sɔrɔ dencɛ 12 nabila ayub y'o de sɔrɔ a dencɛ 12 la yusuf b'a la donc n'i ye kalo fɛnɛ n'i ye san fɛnɛ ta k'a lajɛ san ye kalo 12 donc a bɛ komi dɔnnibagaw ye kalo 12 in di nabila ayuba denw ma u y'a tila u ni ɲɔgɔn cɛ u ye jumɛn kɛ sunkalo ye u ye nabila yusuf de kɛ sunkalo ye nabila yusuf alayhi salam u y'ale de kɛ i n'a fɔ sunkalo i n'a fɔ sunkalo kalo donc nabila yusuf a ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ a ye misira a bɔra a ka jama la n'o ye a balimaw ye a balimaw y'a kɛlɛ a balimaw y'a kɛlɛli min kɛ u ye mun kɛ u fɔlɔfɔlɔ la ka mun kɛ u ko k'u b'a faga u ma da o ma u tilala ka fili kɔlɔn kɔnɔ u ma da o ma u tilala ka taa feere sɔngɔ dɔgɔmanin na donc ni nabila yusuf kɛra sunkalo ye a bɛ fɔ an ye ko fala taqtuluhu a bɛ fɔ anw ye ni sunkalo nana an kana sunkalo faga i n'a fɔ nabila ayuba balimaw tun bɛ fɛ k'a faga cogo min na an kana sunkalo in faga a fagali kɔrɔ ye jumɛn ye an kana fɔ k'an tɛ sun an kana fɔ k'an tɛ ala bato a kɔnɔ an kana fɔ k'an bɛ tɛmɛ n'an ka kolankolon tɔw ye sunkalo in kɔnɔ n'o kɛra dɔrɔn an bɛ sunkalo faga donc n'an ye sunkalo faga an tɛna nafa foyi sɔrɔ au contraire ala bɛ diman kɔrɔ an bɛ ala deli ala k'an kisi o ma donc sunkalo ni a kɛra nabila yusuf ye ni yusuf ka mɔgɔw n'u tun ye yusufu n'u tun ye a minɛ a ka ca ala fɛ u tun bɛ hɛrɛ caman sɔrɔ a la nka u y'a essayer k'a faga u ma se k'a faga u ye mun kɛ u y'a fili kolonkolon kɔnɔ donc an bɛ fɔ anw fana ye sunkalo kalo in bɛ komi nabila yusuf an kana fili kɔlɔn kɔnɔ an kana an yɛrɛ k'a fɔ k'an tɛ ala bato kalo in kɔnɔ k'an sigi ten k'an tɛgɛ d'an sen kan an ka n'o kɛ an kana feere fɛnɛ sɔngɔ dɔgɔmanin na an kana kɛ i n'a fɔ kalo tɔw an kana kɛ kalo tɔw ye munna an ka mun kɛ an ka kalo in an k'a bisimila i n'a fɔ nabila yusufu taara misira misirakaw y'a bisimila u kɛlen k'a bisimila u ye nafa sɔrɔ a la a taara muso min fɛ yen o y'a lamɔ donc an fana ka sunkalo lamɔ an ka lamɔ ni bateau ye o ye hɛrɛ caman kɛ yusufu ye a ye wala o ye hɛrɛ caman kɛ yusufu ye a y'a ko k'a jɛ ka dumuni d'a ma ka fini ɲumanw don a la an fana ka sunkalo in an fana k'a kɛ ten an ka sunkalo in ko an ka fini ɲumanw don a la an ka dumuni dumanw dun a kɔnɔ halalaw dun a kɔnɔ donc n'o kɛra mun de bɛ kɛ sunkalo bɛ an surunali don lahara i n'a fɔ nabila yusufu ye jɔyɔrɔba sɔrɔ cogo min na misira donc a taara misira misirakaw y'a bonya hali n'o y'a sɔrɔ juguya dɔw nana u y'ala ka latigɛw ye u y'a bonyali min kɛ u y'a nafa sɔrɔ bon balimaw kan ka nafa min sɔrɔ a la yusufu la balimaw m'o sɔrɔ o contraire balimaw tɔɔrɔla a nɔfɛ a taara dɔrɔn hɛrɛ taara donc yusufu selen misira hɛrɛ donna misira f'a taara kɛ gouverneur ye a taara a ye jɔyɔrɔbaw sɔrɔ donc an fana ka sunkalo in bonya i n'a fɔ
misrakaw ye Yusufu bonya cogo min na k'a ladon k'a lafa kosɛbɛ donc n'an fana y'o kɛ ka bato caman kɛ k'an cɛsiri sunkalo in kɔnɔna na a ka ca Ala fɛ sunkalo in bɛ taa waati min lahara jɔ don sunkalo fana bɛna jɔ Alahu taala ɲɛda jati kɔrɔ ko Ala si ye ne bonya n b'a ɲini fɛ i k'a bonya si ye dumuniw kɛ tan n b'a ɲini fɛ i ka nin kɛ i ka alijinɛ nɔgɔya ye i k'a kisi lahara lajabaw ma donc an k'an jija an k'o de kɛ sunkalo in na an k'an jija an kana to sitanɛ ka s'an na an bɛ Ala deli ya Rabbi min fɔra Ala ka tulo ɲuman d'an ma an bɛ Ala deli fana Ala ka baara tulo kunnandenw olu k'a mɛn yaasa ka baara kɛ n'a ye Ala kɛra hɔrɔma kama salli ala Muhammadin badabada foli an b'a di ma Imam Seydou Diallo alhamdulillah i ka nin walawalali ninnu na wa n b'a dɔn faamalibaw sɔrɔla a kɔnɔ alhamdulillah ka d'a kan Alahu subhanahu wa ta'ala man da foyi kama an k'ale bato nka yanni an k'ale bato an k'a ɲini k'a dɔn fɔlɔ ka d'a kan n'i ma fɛn min dɔn o batoli bɛ gɛlɛya i ma sunkalo in fana dira ma promo de ye ka dɔ fara ka an ka barajiw kan hali ɲuman kelen n'i y'a k'a kɔnɔ a ɲumanan in a tɛ doublé de a bɛ duplé de donc hadamadenw ka se k'o faamu k'a dɔn k'a fɔ sunkalo in kana da sun fana dɔrɔn ma i bɛ se ka sarakati min bɔ i yɛrɛ ka nouveau la hali n'a sɔrɔ surukoro kilancɛ de se bɛ i ye ka na misirida la maa min bɛ yen ni se tɛ a ye walima kelen a ka dumuni ka gɛlɛ a ma i bɛ se ka min k'a ye i fana b'o kɛ i ka côté la maa si man ka jɔ hɛrɛ la maa si man ka jɔ i ka hɛrɛ la hali tamaro kelen min b'i bolo tamaro in tila fila i ka dɔ di balima ma jifilen fa i k'a di sunbaga dɔ ma a ka sun tigɛ Ala b'a ka sun baraji d'i ma waati na ninnu bɛɛ lajɛlen i b'a ye maa dɔw bɛ yen olu bɛ kɛnkɛlɛbaw dilan k'a di maaw ma olu bɛ t'u jɔ siradaw la k'a di maaw ma siradaw kan olu b'a ta u bɛ sun tigɛ n'a ye nin bɛɛ ye baraji de ye dan tɛ baraji minnu na anw t'a dan dɔn mɛlɛkɛ minnu yɛrɛ fana bɛ sanfɛ ani duguma olu yɛrɛ tɛ baraji ninnu dan dɔn Alahu subhanahu wa ta'ala dɔrɔn de bɛ baraji in dan dɔn ni aw minnu mago bɛ Seydou Diallo la yaasa ka se ka kunnafoni ɲuman sɔrɔ walima kelen ka walawalali sɔrɔ diina kan aw bɛ se ka Seydou Diallo ale wele a ka nɛgɛjuru sira o de ye 76 12 98 19 an ka tubabu kan na o de ye 76 12 98 fo ka taa se 19 n'aw y'ale wele o la aw b'a sɔrɔ wali kelen ni aw mago bɛ kunnafoni wɛrɛ la n'aw donna a ka YouTube kɔnɔna na ni aw y'a taper dɔrɔn ko Seydou Diallo a ka information bɛɛ lajɛlen aw b'a sɔrɔ a kɔnɔna na o tuma na an b'a ɲini Alahu subhanahu wa ta'ala fɛ sunkalo tɛmɛ ko ɲuman Ala k'a di ne ni aw bɛɛ lajɛlen ma ni Alahu subhanahu wa ta'ala man ka jɔnya jɔ n na sini an bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kelen kan an b'a fɔ salamu alaikum wa rahmatulahi ta'ala wa barakatuhu Pinel TV Jabaranin kan. بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين